الحمد لله القائل في محكم تنزيله كل نفس ذائقة الموت والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أميالا تنوكا وليمان دون كسولي على كربك أني محمد دو أنا سودين سانو أنا كصحابة كرنغرلو أني مامون تقولوا لاني بارا يمانكلي فوكسي دون لبما على قانينا وبلا جلين يولا وكوفي أمباو فولكان من دمنا كشي أتمانجا هنا على باني بركاي بدن تبشر فلا جبا مالكونا مالكوكا أمباو فوكا وليمان دون سانغا أنواتي بلا جلينا أو كاني مدليلا يوجولي كنا كنا أمباو dunia kafo ami bamako kinami mewele ko jangina bugu be desamru kaloma samba fla ani mugani juru ala ko aka alqur'ana bakono ako nioni ko bela jelembe sayanene o hukmu konna na ambal make al haj metr suleiman jara ala ye afrum so sanma ka kalfamine ka be desamru kaloma samba fla ani mugani juru ajenyo ni oye uduhul islami karamo ye u forla nyonga ka wajuli kene basigi ko ketta shibla kene ani dugo don kene ka nyeshi ambal mamusoyima ni oye shata jaraye ka ben aka fatuli kile sabama wele blala al-islamaw ye wele jabi ka bo fan chama fe ka bangoni jangene bugu segere karangirali yana el haji metro suleiman jara ka da wajuli baraw nundona ni maba wele le nga folikan ye an tonye mako ka folikan mi soralo la anga je anga nyima daw fe malama mi ko ka folike bela janina ni alaka alla jarabi mi yan soro donc sumo yam la kana jana ke nyonyi ni maîtrise sur doga isa jara ne sigiro doli be anga duguma sno ke faso dugu sorongoy donc faso mo yam la kana jana jake chana ay minye ay wasabo anya do few an ambalma chen mo be nyonve chana jana ja akela fo kan wasa to am foli ke jamana ka bela jale fo ka be wale nyima do donc be ka jen ka yava nga musoma ame foli lase na baga kelengele na bela jalema onye maître Suleiman Jara modu ni karate kono maître Zumana Traoré de kunkanga kuma kenenga me daruya kama amaseka kuma ayaka kuma do on da ka nyefo nin kenen sanfɛ on keleno ka fendo sigi anga sali kono ame to ka ta bo anga gara maître la no e maître Suleiman Jara ni maître Salifu Kone selio seli ala sona kabini on dona maître solo fe salla domina kana se fo on bain tanima on do mamsuru karate kono fo tanima on ma toro kiliye soro afe ni duyi ngono kerengere ni ala nere mum ka kuma ne sinangunu me sinanguyate ani neche mum man neche o deni masayadi ka damine o fene nyogon don fo kana se bima ne ma toro foyi soro mala maître entraînement kere ñogo ya on yi aka maître bi no aka élève ya on yi no yi anga grand maître Moussa Traoré amena kuma union de Togola union de sportifs de développement des arts martiaux chinois au Mali a grand maître ba nous à président oui maître Moussa Idriss Traoré centre noir septembre dan aller de jolé flanc kerefe anga président danga oui maître Solo yeredi anga président Sabana alema kene soro yoroka jan et puis a farikolo sengena no e Chaka Touré nongo che daka dogo burufiela an jolé me kene mun kayano anga chokorobo bamanan chokorobo ko te ndo ko mogo mana ke zo ye chogo ni signongo tamani shwe fondi yo fo kolongono maître Solo mogo je nyogondo horondo
qualité dɔ b'a la a ɲɔgɔn ka dɔgɔ hadamadenw na sa n'a ko k'a bɛ fɛn mun na i b'a sɔrɔ a b'o la cɔ wa n'a ko k'a t'a la a t'a la o ye hɔrɔnya de ni solo jɛra hɔrɔnya la peut-être ni Ala ma fara i kan o ko dafo bɛ sɔn ka bɔ i de la n'o tɛ bɔ mɛtiri solo la union ko n'an sera yan nɔ union bɛɛ tɔgɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko ka bɛɛ ka foli kɛ mɛtiri solo la n'o ye an balimakɛ ye ko nin ko mun kɛra nin y'an bɛɛ kungo de ye nka ni Ala ye ko min latigɛ an k'o da Ala kun karamɔgɔw b'o fɔ an ɲɛna ko ni y'o ni Ala ko ni y'o ni ayi ni y'o ni da k'a bɛɛ bɛ sa donc ni an balimamuso ye n'an muso ni Ala y'o minɛ an na an b'a da Ala de kun n'o tɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ ko de don mɔgɔ minnu jɔlen bɛ ne kɔfɛ yan bi quartier sira kan o tɛ se ka na nin ko in kɛ quoi wallahi an b'a dɔn cɛ b'u la n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn dɔ de taara n'a ye mun tɛ Ala ye sisan b'a sɔrɔ an taara minɛ ka na. An bɛ sigi mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an b'an baw fo k'an faw fo nin kɛnɛ in ka kuma kumandan ye mais n'u ko an ka kuma an bɛ kuma musokɔrɔba in Ala ka hinɛ la Ala ka yafa k'a ma anw ba kun don mais anw mɔmuso kun don a y'o jɔyɔrɔ fila bɛɛ f'an bolo parce que n'an mɔmuso tɛ yan a bɛ k'an ba ye ka tila ka k'an mɔmuso ye bɛɛ tɛ se k'o kɛ an bɛ fɛn fɛn ɲini Ala fɛ o ye Ala ka hinɛ musokɔrɔba in na kuma t'an bolo quoi n'an ko k'an bɛ kuma wallahi an bɛ si kuma na an tɛ se k'a ka ɲuman fɔ ka ban aw sigiɲɔgɔnw yɛrɛ aw ye ko caman seere o la aw b'o dɔn ka tɛmɛ anw kan anw yɛrɛ wolola ka aw n'a to ɲɔgɔn fɛ anw tɛna foyi fɔ musokɔrɔba in na bilen aw yɛrɛ tɛ min dɔn a la an bɛ Ala de deli dɔrɔn Ala ka yafa a ma Ala kana taa ni du barika ye Ala kana taa ni sigida barika ye. Alhamdulillahi rabbil alamin an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wajuliba in a ɲɛnamayali bonya tara ka di an karamɔgɔ fila ma Mualim Yusuf Traore fo ka taa se an karamɔgɔ ma Elhaj Adam Sanogo u ye dakurunya fila min lase nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na an balimamuso Sɛta Jara kan fo ka taa se saya ma ani Ala ɲɛsiranya min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmɛdaw fɛ. An badenw an kɛlen kɔfɛ ka taga ɲini Ala fɛ ka bɔ sɛtana tɔɔrɔ ma ani an sindilen kɔfɛ ni setigi Ala tɔgɔ barikama ye an bɛ foli ɲɛsin naba cɛman ni a musoman bɛɛ ma ka ɲini Ala fɛ an bɛ nin kɛnɛ min kan Ala k'a kɛ an ka jurumu yafa kɛnɛ ye an bɛ nin kɛnɛ min kan baraji min ni o bɛ janaza la yarabi Ala k'a di an ma kɛnɛ in ye a yɛrɛ fɔ wa kɛnɛ in tilala a yɛrɛ ɲɛfɔla mɔgɔw ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin sirifilakaw ma olu de sabu ye an sigi yan anw si tɛ Bamakoka ye Hayidara Kanu o de y'an bɛɛ kɛ Bamakoka ye wa Hayidara Kanu kelen o de ye nin kɛnɛ in fana sigi an bɛ muso min ka kɛnɛ kan bi kuma bɛ tɛnkun ale de la nka n'i ko muso i bɛ fɔlɔ cɛ de la a ma bange Bamakɔ yan a bangela burusi kɔnɔ dugu dɔ de la o bɛ dugu min wele ko Sɔrɔngɔ a fa o bɛ o wele ko Bakari a ba o bɛ o wele ko Sali Ala ye a garizɛgɛ don cɛ min na ni o kɛla furukɛ ye o de ye Sulemani Jara ye ni an bɛ a dɔn ni mɛtiri Solo ye a bɛ ta ka di Solo ma waati min a si bɛ san 17 a nana furuso la a dila ni kan min ye a y'o kan de labato ka faw lamɛn ka baw lamɛn ka cɛ dusu suma ka sago kɛ o de ye nin kɛnɛ sigi bi
n'o tɛ maaw furula ale ka furu kɔfɛ olu dɔw bi u furuda 4 na 5 na bi mun y'a s'u ma sabalibaliya ani muɲubaliya lajarabili bi dɔw ta kɔnɔ n'i ko i bi senni kɛ i bi bɔ fɛn ɲuman kan i bi bɔ juguman fana kan furu kɔnɔ ka dun Sata Jara a bi di solo ma waati min o y'a sɔrɔ ansariya daminɛ tɔ don ale yɛrɛ t'a dɔn fɛn min ansariya ye nka o y'a sɔrɔ cɛ karamɔgɔ kanu ani ansariya lami o ye o labɔ kosɛbɛ maa min lamɔna burusi kɔnɔ ka furu kana di Bamako fɛn fɔlɔ min n'a na cɛ sɔrɔ o la ani cɛ kan ka kɛlɛ o de nɔfɛ fɔlɔ nka cɛ ye min wajibiya a kan ne bi diina ni taabolo min na Ala ye min wajibiya musow kan ne bi muso mara ten wa muso fana jɛna ni o ye ten ka Ala minɛ ka tila k'a furukɛ labato o kan a ma sɔsɔ fiyewu sabu maaw bɛ ansaru dɔn ni mun ye jango ansaru muso o ye disabiri de cɛw de exiger ka disaw san ka d'a ma a b'a biri fo a ɲɔgɔnnaw bi waso a la mais malgré tout ça a tant que o de ka di cɛ ye ale nana furu sigi de la faw ni baw y'a di a jɛna ni o ye mɔgɔw b'a lagosi n'a ye nka a t'a jate Sata y'a ka ɲɛnamaya kɛ encadrement dɔ de kɔnɔ ni limaniya ni aladana ni sabali tɛ a bi gɛlɛya kosɛbɛ a tun ka se ka kɛ silamɛ ɲuman ye a bi milieu min fana kɔnɔ o milieu o don ansaru ka dɔgɔ kosɛbɛ cɛ ka Hayidara Kano tun ye fa de ye n'a fɔra Hayidara ko tan ka ban a banna ale labɛnnen don a bi si ɲɛna o de la a bi tile ɲɛna o de la muso in ne yɛrɛ t'i lajɛ munna kalanden o kalanden nana Salifu Jara ka so i nana Sianakaw ka so i nana Sɔrɔgɔkaw fɛ n'o ye Adama Jara ye kalanden o kalanden nana ye a ekɔliden i n'a fɔ a madarasa den Sata tun bi a bɛɛ ladon a seko damajira la wa si mago tɛ jɔ foyi la a bolo a kɛla dumuni ye o a kɛla negelafɛn ye o ko i sela a ma ko nin kɛ n ye hali n'a bi sunɔgɔ la a bi wuli k'o kɛ k'a d'i ma a ye bɛɛ de minɛ anw ye Sata bila minɛ min kɔnɔ o ti musoya minɛ ye anw y'a bila an mɔmusoya minɛ de kɔnɔ sabu a bi bɛɛ de ka tulon kun a ye bɛɛ minɛ ka bɛɛ kɛ solo dɔgɔnin ye wa solo fana y'i bolo fila bɔ a la k'a to a dɔgɔninw bolo n'anw ye Sata dimine ye n'an gɛrɛla a la an bɛ yɛlɛ bila a la miniti 2 dɔrɔn o ye dimi bannen ye a bɛ tɛmɛ ni tulonkɛ ye ne bi wele don min na ko Sata fatula ne dabali banna kosɛbɛ o y'a sɔrɔ kun na sini ɲɔgɔn na ne y'a wele téléphone na an bɛ Jamusabugu la ka tulonkɛ bila a la an ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ma ne tun tɛ sɛbɛnni kɛ fiyewu ni m'a wele Sata kɛla image dɔ de ye solo ka du kɔnɔ image min n'a tɛ tunu tɔgɔ in tɛ dɛ a ye baara min kɛ ka bila image in tɛ tunu mais fɛn kelen min ni o tola ni sira min kɛ o ɲɛ o de ye solo yɛrɛ ka se ka sabali k'a ni limaniya ta fɛn dɔw n'Ala y'a don i gɛrɛsɛgɛ la n'a bɔla i bolo a bɔdon i bolo i b'a ni sabali ta nka don dɔw la i bɛ kelenna kasi kɛ Sata y'o muso de ye an bɛ Ala de deli a sabali a n'a limaniya Ala k'a di an n'a ma banni don an nana yan karamɔgɔw samana ne nɔfɛ n ka kuma ne t'a dɔn n bɛna min fɔ parce que ne yɛrɛ panikelen don ko kɔnɔ quoi n ye calcul o calcul bɔ ne ma si bila yɔrɔ ye mais Ala kalika de don a ko ni o ni a bɛɛ bɛ saya nɛnɛ
o kuma ni o latigɛlen do k'o bi kɛ kiraw y'a nɛnɛ nabi ɲumanw y'a nɛnɛ ala yɛrɛ teriw a y'olu minɛ ka t'u da mun mi anw bali k'anw tɛ taa n'i kɔni danna ka na dugukolo in sanfɛ i bɛna fɔɲɔ dɔ de sama i bɛ sangani dɔ de kɛ ni waati kɔni sera i bɛ t'o de kunbɛn ala kalikan do kuranɛ kɔnɔ a ko minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra ka bɔ in buguri mugu in na ale ala de ye an dan ka bɔ a la wa a bɛ tila k'an segin a la ka tila ka an kunu ka an jɔ k'an fɛsɛ an wolo ni saya cɛ an ye min kɛ an bɛna fɛsɛ o de la ni muso ka alijinɛ sirilen do cɛ ka yafa la an sigi min alijinɛden dɔ de ka kɛnɛ kan o de kosɔn o don solo ko a bɛ kuma ɲini a kuma ni de y'a ka kuma sabu n'ale ko a bɛ kuma obligatoirement a bɛ sira bila mɔgɔ tɛ se ta fɔ sigiɲɔgɔnw ye o solo ye luwanse kɛ du o du kɔnɔ Bamakɔ yan anw ka jati bɛ du min ka du 3 nka du kelen o kelen wallahi a dutigi musow tun bɛ wuli ka na dɔw tile kɛ sata nɔfɛ yan solo bi yan a ti yan o bɛ na nɔfɛ sabu a ma k'u la a bɔla k'a kanu de t'u la solo ye luwanse kɛ du fɔlɔ min kɔnɔ a bɔla a kɔnɔ a bɛ bɔ don min na dutigi muso ye a wele de k'a lasigi k'ale ye mun k'a la sabu a man d'a ye sata yɛrɛ ka bɔ a denw kɔrɔ sabu a tun bɛ ka den ninnu encadrer cogo min na ka tila ka a dɛmɛ o lamɔ cogo ɲuman na ka na bɔ yen ka jigin ka taa du 2nan kɔnɔ ka taa 3nan kɔnɔ sata ye luwanse kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani muso minnu jɛnna hali sini o muso kelenw de bɛ munumunu na solo ka du kɔnɔ yan muso si t'u la ko min bɛ jɔ k'a ye nin kɛ n na walima k'a ye nin fɔ n ma kira dun kalikan do a ka hadisa la a ko ni muso min n'a y'a ka seli farida 5 seli k'a dafa k'a ka sunkalo sun k'a ɲamana nataga segin k'a furucɛ labato k'a lamɛn ka sɔn a ta ma ko ni o sala ko ala bɛ alijinɛ dayɛlɛ a ye ko min y'a diya k'a ka don o kɔnɔ o dama tɛ Bamakɔ yan anw ka burusi kɔnɔ mɔgɔw ivoiriyɛnw ka bɔ Côte d'Ivoire u bɛɛ de bɛ jɛ ka na u bɛna mawuludu kɛ o don an bɛ sodennin 2 de kɔnɔ tɛrɛmada la u bɛna jigin an kan a y'a sɔrɔ ne ma muso furu ma a t'a dɔn n bɛna muso furu Bamakɔ yan n'u nana o y'a sɔrɔ solo bɛ a ka campagne na muso in de bɛ wuli k'i jɔ talahi hali ni maa 100 don dugu mana jɛ fajiri kaɲa fɔlɔ a bɛ wuli ka ji sigi ta la ka ji bɔ ka d'a bɛɛ ma mawuludukɛlaw a bɛ mɔgɔw ɲini ka fara kan u bɛ mawuludukɛlaw ka entretien kɛ fo ka t'u taa don se mawuludukɛlaw bɛ taa kuma dɔw la f'a bɛ ban a tun ye nin bɛɛ kɛ don min kama dɛ an filɛ o don de kɛnɛ kan ni kira kanu don kira kanubaw nalen maa min ye o ladon jɔn min ɲininkali kɛ o ka alijinɛ baraji la jɔn min ɲininkali kɛ o ka mawuludu baraji la a bɛ nin baara in na dɔ b'a san 15 kan santi bila mais kabako ye min ye i tɛ se ta ye diɲɛ don si la k'i b'a ɲininka ko mun b'i la walima k'i bɛna degunnen sigilen sɔrɔ ko solo ye nin kɛ n na k'o de kama n tɛ nin kɛ furu ye ala ka latigɛ de ye ala ye solo garizigɛ don sata la an kun b'o fɔ solo kɔfɛ an t'a fɔ a ɲɛna an baro solo ka ko la an b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an ko ala ye solo sɔn dɛ talahi mais ala n'a latigɛ a ye dɔgɔninw fana sɔrɔ dɔgɔnin ninnu bɛɛ fana y'a minɛ a ka dabada ma i tɛna a mɛn fiyewu k'a n'o dɔ bɛ ɲɔgɔn na k'o kumalasigi bɛ yen walima k'o kuma bɛ ta k'o bɛ bɔlɔn minɛ ni ansaru musoya a ladon ni a jogo don ala kɔni tun y'a dafa sata la wa ansaru muso bɛɛ fana kan k'a ladege nin cogo la ansaru musoya bɛ kɛ tan de
n'i ye kuma di sigiɲɔgɔnw ma olu ta bɛ juguya cɛ ta ye n'i y'a di teriw ma o ta bɛ juguya cɛ ta ye bɛɛ ko a kun ka ɲi a kun ka ɲi fɛn min ka ɲi o sara ye jumɛn ye ala k'ale k'a don kuranɛ kɔnɔ ko hali jazaa'ul ihsan illa al ihsan sara jumɛn min ɲuman na ɲuman kɔ mais saya de tɛ hinɛ a bɛ da ɲuman kɔngɔ a bɛ da jugu kɔngɔ n'a ye da min kɔngɔ don min na a b'a ka dunda ta ye kɔngɔ mana anw minɛ an bɛ dumuni de ɲini k'a dun mais saya fana bɛ balo anw na de ni kɔngɔ y'a minɛ a kan ka dumuni kɛ du min kɔnɔ don min na a b'a dun ye waliyu du t'a la faama du t'a la fantan du t'a la setigi du t'a la n'a mago jɔla da min na don min na n'a y'o kɔngɔ a b'a ka baara kɛ fɛn kelen min bɛ an kisi ka an taga o de ye an k'an labɛn jani wele ka san kelen kelen bɛɛ ma n baden silamɛw an bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn an bɛ kɛnɛ min kan wajuli kɛnɛ don an bɛ an karamɔgɔ fo Maalim Yusufu Tarawele a ye baara in bɛɛ kɛ k'a ban wajulu banna an bɛ ka sirifo de nali maa kɔnɔ n'o tɛ fɛn fɛn ka kan ka fɔ a y'a bɛɛ fɔ an b'a fɔ ala k'an n'a ji di dɔɔnin na ka nabaga bɛɛ fɔ cɛ fara muso kan k'u bɛɛ fɔ ni kɛnɛ in k'a daminɛ banni don na k'a na bila sisan la jama min jɔra yan an balimamuso ka jama ɲininen don ka bila a furucɛ fana ka jama ɲininen don ka bila n'o ye mɛtiri Solo ye jɔn n'i bɛ gara ala la i ka lajarabiw de ka bon nin bɔlen mɛtiri bolo lajarabi don nka mun b'a ko anw na ala danaya mun b'a ko anw na a ɲɔgɔn ye an ka kira sɔrɔ musoba min y'a yɛrɛ d'a ma n b'i dɛmɛ ni ani nafolo n yɛrɛ ni n ka nafolo bɛɛ y'i ta ye n'o ye Seredo Kadijatu ye ala y'o minɛ kira la a minɛn'a la don jumɛn wagati jumɛn n balimakɛ n balimamuso o kɛra gɛlɛya wagati de kɔnɔ ala kɛra yɛrɛ jigi o kun ye yaani a fa min ye n'o ye Abu Talibi ye ani Seredo Kadijatu a bɛɛ fatura san kelen lajarabi dan y'o ye dɛ o min bɛ don ani tɔɔrɔ cɛ n'o y'a fanicinin ye o min bɛ don ani tɔɔrɔ cɛ o fatura san min n'a bɛ n'a jigi da Seredo Kadijatu fana ka dɛmɛ kan o san kelen ale ye musoba in fana bɔsi kira la silamɛw ko dusukasi san nin bɛɛ bɛ kɛ ka anw de kalan ni fɛn min y'an sɔrɔ an ka limɛnɛyaw ka to an bolo an tɛ a ko in ka jugu dɛ nka halisa ala ka limɛnɛya di an ni furukɛ in bɛɛ lajɛlen ma ala ka limɛnɛya di an ni dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ ma Yusufu bɔra ka fɛn fɛn fɔ an balimamuso ma ala ɲɛsiranɲɛ de b'a s'a ma ni siranna ala ɲɛ k'a dɔn don dɔ la i bɛna siri ka bɔ yan o de b'i bila ka juguman to yen ka ɲuman kɛ ala y'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ
a ko lahara maa tɛ sara foyi la f'i ka kɛlen a ko bi an filɛ lahara kɛnɛ kan bi kɔni maa tɛ tɔɲɔya la tuzlamu nafsun shay'an ni foyi tɛ tɔɲɔya an filɛ alikiyamati kɛnɛ min kan mɔgɔ tɛ tɔɲɔya ayi i ye min kɛ ɲuman na o tɛ bɔsi la i ye min kɛ juguman na i n'o fana sɔrɔ ye i ye min kɛ i bɛ sara o de la ni ala ko mɔgɔ tɛ tɔɲɔ ale de bɛ kiiri tigɛ o kɔrɔ ye bɛɛ ta bɛ mɔsɔn k'a k'i kun musoba in ye o de ɲɛsigi k'a dɔn ni ne ɲuman bɔra yan e b'o de sɔrɔ yen ni ne juguman bɔra yan e b'o de sɔrɔ yen n'o o bilala maa min hakili la i na ɲuman kɛ i na sabali i na ku ni maaw ye i b'a to mɔgɔw k'a k'i la juguman na nka i tɛ juguman kɛ maa la a ma nɔgɔn dɛ ala ko saya in de b'a to an bɛ taa an ka saraw minɛ wa lahara don i tɛ tɔɲɔ dɛ wa ko i tɛ sara foyi la fo i yɛrɛ ye min kɛ o la ala b'a fɔ an ye tuma bɛɛ ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun amunu ko a dan bɛ ala la a bɛ seli ko a dan bɛ ala la a bɛ sun ko ala danaya a bɛ heji ko ala danaya ala ma dan da ko a ye siran ne ala ɲɛ ala danaya jala o t'i don arijina la dɛ an balimamuso in ta ma kɛ o ye a ma k'a jala ye fɛn minnu fɔra sisan k'u kun b'a la ni ala ɲɛ siranya t'i la o tɛ ye la o tɛ ye la dɛ o tuma ala ko n'aw aw minnu ko k'a daminɛ ni ala la a ye siran ni ala ɲɛ yanni saya k'aw sɔrɔ a kana sɔn fiyewu aw ka sa aw ni mɛlɛkɛ lemɔ to ka ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ aw m'a yɛrɛ di ne ala ma k'i yɛrɛ di ala ma o de n'ala ko dan ya i bɛ dan ye o bɛ bɛn e ni dunga ma o i bɛ dan ye n'o tɛ bɛn e jɛnya ko ma o i bɛ dan ye o de yɛrɛ kundi ye ala ma nka mɔgɔw selila mɔgɔw sunna mɔgɔw hijira kɔlɔsiw b'an bolo nka an m'an yɛrɛ di ala ma an m'an yɛrɛ di ala ma dɛ n'i yɛrɛ di ala ma wallahi i bɛ ɲuman de kɛ ka juguman to yen i bɛ sabali ka muɲu i kɛra cɛ ye o i kɛra muso ye o n'i yɛrɛ di ala ma sabali de bɛ yen an balimamuso in a sabalila a muɲuna a y'a yɛrɛ di ala ma nka nin ye waladaw ye an bolo an bɛ ka kan ka baara kɛ ni nin ye n'a fɔra maa dɔ ka ɲi o fɔra e ɲɛna e ma sa fɔlɔ o ka ɲi sababu min n'a to n'a fɔra ko a ka ɲi se bɛ b'i ye k'o kɛ o ala ko tɛ dɛsɛ ko ye koyi arijinɛ sɔrɔli a se bɛ an bɛɛ ye ala y'a se bɛɛ di an bɛɛ ma tant que i ka kɛnɛ i balolen don hakili b'i la arijinɛ in bɛ sɔrɔ cogo min a se b'i ye n'i ko dɔ ka ɲi i yɛrɛ ka ɲi n'a fɔra i ye ko karimasina ka ɲi e yɛrɛ ka ɲi fɛn minnu fɔra k'a kun b'o kɛ an kelen kelen bɛ se k'a kɛ sabali ni muɲu yɛrɛmajigi ka siran ala ɲɛ i ni mɔgɔw ka ku sigi tɛ ja ni dɔ ma sabali dɛ ni bɛɛ ko n tɛ jɛn n'a ye o du tɛ jɔ
i b'a to a ka k'i la juguman na e k'o muɲu nka kana juguman kɛ maa la o tuma ala y'a yira anw na aw minnu ko k'a dan bɛ ne ala la ala danaya jalan o tɛ fɛn ye dɛ fo i ka ala ɲɛsiranya fara a kan a jalan tɛ fɛn ye dɛ bon ala danaya jalan de b'anw na k'a fɔ ala ye dugukolo fɛnsɛ a ye kabakolo gulon wa ala b'an fa ala de y'an ɲɛnamaya a bɛ n'an fa o ye ala danaya jalan ye o de b'anw na fo ala ɲɛsiranya de ka y'a la ni ye nin kɛ o tɛ bɛn ala ma ni n sara nin de bɛ ɲɛ o bɛɛ ɲɛfɔra ye ka ban fo i ka o de fara i ka ko kɛtaw kan tant que i ma ala ɲɛsiranya fara a kan i ka bato tɛ taa yɔrɔ si alhamdulillahi rabbil alamin ni tuma de la an fana karamɔgɔ as-sayyid sharif usman madan haidara de an karamɔgɔ as-sayyid sharif ahmed tijan haidara donna kɛnɛ kɔnɔna na a bisimilala alisilama jama fɛ a sabatilen kɔ a sigiyɔrɔ la kɔrɔfɔ dira a ma a ye dakurunya fila min lase folikanw na ani bilasiralikanw na ani dugawu la fo ka taa se sharif ibrahim haidara ka dakurunya fila dugawu ma ka kɛnɛ kuncɛ min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka yɛmadaw fɛ ala faama fo k'a barikada kisi ani nɛɛma caman o ɲinɛ bolo a k'o kɛ alakiraba kan n'o ye muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ani kira sodingɛ sanu ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni ɲumankɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka ne ni aw ye u la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ka bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan ni silamɛya ka folikan ye n'o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan ala k'an hamu dilan ala k'an sago d'a ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye ala k'an kɔrɔta ala k'an wasa an ka jamana n'o ye mali ye hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a don a kɔnɔ dekun minnu b'a kɔnɔ a wulibaga ye ala ye yarabi ala ka wuli ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sallallahu muhammadin wa alihi alhamdulillah an bɛ kɛnɛ min kan tasibila kɛnɛ don ani dugawu kɛnɛ ka ɲɛsin balimamuso ma min ye an kɔn ala ka hinɛ na ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen an filɛ o de sigi la wa ni danganiya fɛnɛ dɔnni ye an b'a dɔn dugawu minnu bɛ kɛ nin kɛnɛ kan banbaatɔ bɛ a sɔrɔ ni alakira ka kumakan sani ye n'o ye kɔto ɲuman mana to jɔn min kɔ k'o bɛ dugawu sama i ma o dafalen bɛ i sɔrɔ i dayɔrɔ la o la alhamdulillah an filɛ o sigida la bi ala sɔnna jɛ ninnu fara ɲɔgɔn kan ninnu k'an kɛ balima kelen ye baden kelen ye sinji kelen ye ala nɔfɛ to baara do sayyidi sharif osman madan haidara a ye laseli kɛ cɛ minnu muso minnu sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan k'a lamɛn k'a fɔ an bɛ fara i kan ka ala ka diinɛ dɛmɛ o cɛ ni o musow olu de farala ɲɔgɔn kan bi kuma dɔ la k'a fɔ nin tɛ nin baden yɛrɛ ye hali o ti dɔn o ka ɲɔgɔn minɛ ka n'u ka kelenya ɲɔgɔn bolo a kɛra i b'a fɔ sinji kelenw ni ye misali kɔrɔ de ye kira ka cɛ minnu tɛmɛna n'o y'a ka sahaba ninnu ye magangaw fɔlɔ magangaw ni madinɛkaw ninnu ka fara ɲɔgɔn kan a nana kɛ i b'a fɔ balima kelen sinji kelen silamɛya yɛrɛ ye o misali belebeleba de ye innamal mu'minuna ikhwa فأصلحوا بين أخويكم kuranɛ ko ten ko mumini bɛɛ ye balima kelen de ye wa an k'an jija o balimaya in na an balimakɛ min bi ni an ye ale de furumuso da a dayɔrɔ la yanni saraw ta don cɛ a kɛra i b'a fɔ u du bɛɛ de y'u ka muso pɛridi balimaya in kama kadara kɛra bɛɛ wulilen dɔ ka jɔ
siga t'a la wa o don aw bi mɔgɔ dɔw desenda nɔ la minnu ka ladege ɲɔgɔn bɛ ka kɛ n'o ye ansarudin kabiri alakira ka waati la ni o wele ni o de dara alakira fɛ madina ka minnu ni u farala ka diinɛ baara kuranɛ ye olu de mankutu kuranɛ kɔnɔ الذين تبوعوا دار والإيمان يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة نجرى سلامي وككليا كنو مدينة كو منهم برا مكة كتو سروي وكبالميا وكسنجيا kuranɛ kumana o kan tuma dɔ la o yɛrɛ mago bɛ fɛn min na u b'a nɛgɛ tugu la ka ɲɛsin u baden ma ala ko min y'u jɛ kama o la alhamdulillah an filɛ o misali de la an filɛ o misali la saya in bi kɛ saya in bi kɛ ani kan ka kɛ taasi ye an kelen kelen bolo saya bɛɛ don o de la fɔra ten ko kafa bil mauti wa'iza ka fɔ saya wasara waajuru ye n'a fɔra i sen bɛna bɔ a bɛɛ la i bolo bɛna bɔ a bɛɛ la ka taa di ka ala ma jɔn kan k'o waati sɛbɛ labɛn yanni o don cɛ sabu i bolo bɛna bɔ mun na i sen bɛna bɔ mun na fo k'a sɔrɔ jɔn ye o de labɛn ka taa ka nɔ to i kɔ n'o tɛ i ye min kɛ o bɛ taa i ye min nɔ fana bila o bɛ taa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin ne kuranɛ ka kuma ye an bɛ sɛbɛnni kɛ i ye min kɛ i yɛrɛ wa atharahum ani o nɔw an b'o fana sɛbɛn o kɔrɔ i jija nɔ ɲuman bila i kɔ nka maa o maa ye juguman tu i kɔ kana segin a la o nɔ in maa d'a ma a bɛ labaara ni e ka kɛli ye i b'o kɔlɔlɔ sɔrɔ o de la mɔgɔ kan ka kɛ ɲumankɛla ye an ko tɛ saya tɛ suda mɛ min bɛ mɔgɔw sama o de ye diɲɛ kanu diɲɛ nege n'o tɛ wajulu kan ninnu mɛnna ala bɛ sɔrɔ di ala bɛ ɲini di lahara bɛ sɔrɔ di a lasera nga mun bɛ an dɛsɛ hali bi ka taa o sira fɛ o de ye diɲɛ ye o de la Yahya ibn Mu'az a b'a fɔ a ka kumakan na ko la yazalu dinuka mutamazziqan ma dama qalbuka bi hubbi dunya muta'alliqa k'i ka diinɛ min b'i se ala ma min bɛ lahara dilan i ye ko o ti to fiyewu fo waati bɛɛ a bɛ fara-fara ka kari-kari ka tigɛ-tigɛ madama e dusukun gulon bɛ diɲɛ kanu na ko diinɛ ti to e bolo ne tiɲɛ ye dɛ wallahi diɲɛ kanu diɲɛ nege o de bɛ adamaden ka diinɛ bi diɲɛ nege sabu diinɛ ye mun ye ka jɔn taacogo ɲuman fɔ a ye diinɛ ye nin de ko taacogo ɲuman o bɛ sɔrɔ ni nin ye min b'o tiɲɛ i bolo sabu mɔgɔya ɲuman kan k'o de ɲini hali ni ala ko tɛ yen maaya ɲuman kan ka taa taacogo ɲuman de fɛ ko tɔɔrɔ tɛ sɔrɔ sira min na adamaden kan k'o sira de ta wa diinɛ fana tɛ foyi sira bɔ an ye fo o la min bɛ se k'i bali o taamali la o de ye sago ye dungɔ wa dungɔ ni sago fana tɛ ɲini yɔrɔ si fo diɲɛ in na o de la ala ko ten wa man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa o de la fila tɛ se ka taama ɲɔgɔn fɛ ala ko ten mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ka u ni kɛlɛ ka bɔ a dungɔ na madama ni ala ye siran bi sabati e la ne la fo k'a sɔrɔ an sera ka an ni kɛlɛ ka bɔ a dungɔ la ni nitigi taara nege nɔfɛ a bɛ sira jɛ o ye diyagoya ye a wulibali don dɛ f'i ka fɛn dɔw nege to i la ka jɛ o kɔ mun kosɔn ka ala sɔrɔ
o de la Salman el Farisi a b'o fɔ a ka kumakan na a ko ala n'a ka jɔn cɛ k'a b'i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ ni banabaatɔ dɔgɔtɔrɔ min ya'lam da'ahu wa dawa'ahu dɔgɔtɔrɔ min a bɛ banabaatɔ ka bana dɔn wa a b'a fura dɔn wa a b'a fɔ ni i ye nin fɛn zina in dun o b'i ka bana juguya walima o bɛ se k'i fa o la o to yen o la ko jɛn bɛ k'o kɔ banabaatɔ bolo n'o kɛra a ka ca la a na balo ɲuman kɛ nka n'a y'o dan sago a bɛ bana kɔlɔlɔ a b'o sɔrɔ o dɔ ye jumɛn ye anw fɛ yan bi ni tension min na a fɔ i ka kɔgɔ to yen walima ni jabɛti b'i la a fɔ i ka sukaro to yen walima o n'a ɲɔgɔnnaw dɔgɔtɔrɔ min bɛ banabaatɔ ka bana dɔn a b'a fɔ a ye nin to yen nin to yen maintenant minnu bana dun u b'a a kɔlɔlɔ ye wa ko ala ni jɔn cɛ bɛ ten de ko ala b'i bali fɛn minnu na o de ye i ka se ka sira ɲuman sɔrɔ ala b'i bali fɛn min ni fɛn min na ko o de ye o to yen mun ko sɔn i ka taa saraba sɔrɔ saraba ye jumɛn ye ni o de ye alijinɛ sɔrɔli o la ka yira ne na aw la diinɛ baarali a ka ca la an b'a fɔ ten gɛlɛya si t'a la gɛlɛya si t'a la sabu maaya ɲuman bɛ taa cogo min diinɛ yɛrɛ nana o de nɔgɔya i bolo o la an filɛ kɛnɛ min kan an bɛ dugawu don kɛnɛ kan ka ɲɛsin ansarumuso in ma ka ɲɛsin layidu dafala in ma sabu kuma caman ne ni e ɲɛ bɛ se ka dɔ ye k'o sɛmɛndiya dɔ la nka a dɔnbaa yɛrɛ bɛ yen wa muso dɔnbaa yɛrɛ a ka ca la o y'a furucɛ ye an ye min mɛn ba solow bolo ka fɔ a furumuso in kan o b'an bɔ sabu ne ni e bɛ se ka kɛnɛma ye de dɔn nka min b'a sɔgɔnɔna kalama o ye seereyakan min fɔ a ye o bɛ an jigi fa nin dalen in na bɛpi nin dɔrɔn de don an bɛɛ bɛ taa nka n'i taara taa cogo ɲuman na mɔgɔw ka seereya ɲuman kɛ i kan o de ye wasa taali ye dɛ sabu an n'an jɛra min na o ye ala ko ye ansaruya ka bayi a layidu wɔɔrɔ ta wa o y'anw ka danaya ye ala kira nɔ na ka fɔ maa o maa ye layidu wɔɔrɔ ta n'i sara n'a ye ko alijinɛ don n b'a dɔn sɔli ko n tɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ o la sabu o bɛ sɔrɔ kira nɔ bɛɛ la kira ko layidu wɔɔrɔ faman wafa minkum fa ajuruhu ala Allah wa man asaba zalika shay'an fa ukiba fi dunya fa huwa kafaratun lah ومن أصاب ذلك شيئا ثم ستره الله عليه فأمره إلى الله إن شاء عفا عنه وإن شاء عقبه أو عذبه بخاري كنا مسلم كنا أبي كوكرا كوليد ورنا دفري بلو فويتي الجنكو فلا أونا جرا أمينا أنيو ديالا wa a taara bila ni o de ye wa min fana b'a kalama ka tɛmɛ an tɔw kan o ye seereya kan min fɔ o b'an bɔ o la adamaden mɔgɔ ye i yɛrɛ ye nin kumaba ye min kan ka to an kelen kelen kɔnɔ mɔgɔ ye i yɛrɛ ye nin diɲɛ sosigi in na mɔgɔ ye i yɛrɛ ye bana dilan sanfɛ adamaden ye i yɛrɛ ye bana kɔfɛ mɛlɛkɛl mautu ka ni bɔli adamaden ye i yɛrɛ ye an jɔyɔrɔ ye jumɛn ye i hinɛ minɛli denw b'u fa lajɛ u b'u ba lajɛ cɛ n'a muso lajɛ muso n'a cɛ lajɛ ni hinɛ lajɛla ye se bɛɛ ye min ye ni o de ye ni miliyari don ni min don setigiw bɛ se k'o dilan nka a bɛ se hakɛ dɔ ma jɔyɔrɔ tɛ danfɛn bolo ye o tɔw to ala ye kuranɛ b'a fɔ ten ko n'i ye sɛnɛkolow ferekelen ye ɲɔgɔn na kɛrɛfɛmaw bi sigilen kɛrɛfɛ k'a lajɛ nka kotigi yɛrɛ zonna annahu alfiraq tafassaqu bisaq cɛ nin don bɛ na nin don bɛ na dɛ nka aw bɛɛ bɛ hinɛ minɛ na nka kotigi ale b'a dɔn min b'ale yɛrɛ kan ko zonna o ko zonnu min ye nin ye mufassirinaw ko zonna yakini danganiya doni
banabaatɔ bɛ jɛ n'a ye ko n taa kuma min o man ca dɛ n'o tɛ i bɛ taa sɔrɔ caman ye bana dɔ kɛ i yɛrɛ bɛ siga i yɛrɛ la nka n'i bɛ taa jɛ n'a ye ko nin ye n dali ye kuma min o man ca n'i bolo nka i bɛ taa sabati kuma min a ka ca la o b'a sɔrɔ dɛsɛ bɛɛ nana i bɛ ta ten de a dɔn adamaden i yɛrɛ ye jango o yɔrɔ in kaburu dingɛ dali ye yanni kiyama don cɛ mɔgɔ ye i yɛrɛ ye ka tila ka wuli ka taa saraw ta yɔrɔ la adamaden i yɛrɛ ye maa si ta tɛ fara i ta kan n k'i dɛmɛ i kungo la diɲɛ kungo don nka lahara ala ɲɛ kɔrɔ i ka kɛta don a y'a janto na dɛ o de la Hasanul Basri a ka kumakan naani bɛ yen a ko min kɛra taamasiyɛnkɛlaw kɛlen k'a ye danfara b'a ni mɔgɔw cɛ u y'a ɲininka ko mun y'o ye a ko fɛn naani nka n mago bɛ fɛn kelen de la a ko alimtu anna amali la yakun bihi ghayri liza ishtahadtu fihi ne ka baara ni n ka ala cɛ la ne kan ka min kɛ a ko maa si tɛ se k'o kɛ ne pilasi la a ye taa n ka so jɔ mɔgɔw b'i dɛmɛ o la nka nin ye n ka lazara selitɔ ye e ka fila kɛ dɛ ne b'a tɔ fila kɛ n ka sunkalo sera e ka tile 15 suɲɛ la n'i ka baara o i yɛrɛ ka kɛta de ye e n'i ka ala cɛ la ko la yakun bihi ghayri maa si tɛ se ka wuli ka jɔ kɛ n'o kɛli ye ni ne yɛrɛ tɛ ko liza o de kama ishtahadtu fihi k'ale y'a cɛsiri a la maa tɛ se k'i dɛmɛ min na o y'i ni ala cɛ baara ye jija kan ka y'i bolo min na o y'o ye o la an kelen kelen an ka n dɛ bila an kɔnɔ mɔgɔ ye i yɛrɛ ye an k'an cɛsiri yanni waati gɛlɛmaw dɔw cɛ ka ɲini setigi ala fɛ ala ka hinɛ taaba ninnu bɛɛ la ala ka hinɛ taaba ninnu bɛɛ la ala ka yafa k'u ye ala k'u dayɔrɔw nɛɛma k'o fara mɔgɔtɔ jɔnw kan min b'u ni ala cɛ ala k'o yafa min b'u ni ala ka jɔnw cɛ ala k'o taw ye saya bɛ an yɛrɛ kelen kelen sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ an ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala m'o kɛra an bɛna kuma min an tɛmɛna Seyid Sharif Usman Madan Haidara de fɛ yen ka sara a la a y'a ka dugawu don kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ ko hali bi ala ka hinɛ taab'a la ala ka hinɛ ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila Muhammad Sheikh Ahmad Tidiane ale tilala kuma na ka ban pewu fɛn fɛn kan ka fɔ ale y'o fɔ an ta ye o y'a bonya d'an ma o ye dugawu de ye ka fara aw ta kan an bɛ dugawu de kɛ taaba ye ala ka hinɛ taaba ye ala ka hinɛ nka an kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn la nuzaki ahadan ila Allah ni ye cɛ dɔ ye nin tɔ in na an sadu cɛ dɔ walima muso dɔ i bɛ seereya kan ko ala ni dɔ don n'o tilala na an b'a fɔ ko ala ni tilala na parce que ala de b'a ka jɔn dɔn mais ko in ma dabɔ foyi kama ala b'o kɔ ne muso ye karisa ye o sara walima ne cɛ ye karisa ye o sara walima n den dɔ sara walima ne ni karisa ka di teriya la adamadenya jɛ sira fɛ o sara o dusukasi o ye diyagoya ye bɛɛ b'o dimi kɛ nka ala ka an sara dɔ kɔni ka saya anw tɛ foyi miiri fo ala ni dɔ taara ni ala ni taara di ala ma foyi t'o la foyi t'o kɔfɛ hɛrɛ kɔ an bɛ dugawu de kɛ ya rabbi wajibi minnu kɛra ala ka hinɛ tɛ taa ban ma ala ka taa ko ɲuman d'an yɛrɛ ma ya rabbi ala ka n ka limaniyaw jeni ala k'an sago d'an ma ala kɛ ala kɛra bonya kama sallallahu muhammad alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ an balimakɛ la Alhaji Maitre Sulemani Jara banbaatɔ furukɛ a ye dakuruɲa fila min lase folikanw ni waleɲumandɔnkanw ni dugawu la an ka jɛ an ka imadaw fɛ an bɛ ala fo ala waleɲuman adamadenw an dara kun min kama n'o ye saya ni ɲɛnamaya ye an bɛ baara kɛ o de kɔnɔ an balimamuso min fatura n'o ye an yɛrɛ denmuso ye an kɔrɔkɛ den n'o ye an muso fɔlɔ ye Chata Jara ka bɔ Sɔrɔnkɔ ale ka foli tɛ se ka fɔ ka ban dɔɔni dɔrɔn de bɛ fɔ a la n b'a fɔ dɔrɔn ale kɔni nana diɲɛ na kun min kama a y'o sɔrɔ adamadenw ala ko de k'ale m'an da foyi kama fɔ an ka ala bato k'ala sɔrɔ ale ye ala sɔrɔ ni mɔgɔ min y'a dɔn i b'a dɔn ka da a furucɛ de la ne de y'a cɛ ye
ale de ye ne ka du sinsin ka n ka du jɔ ni muɲu ni sabali ye ne yɛrɛ bɛ ala deli de ala kana ne yɛrɛ minɛ a nɔfɛ n'o tɛ ne ka hakɛ ma taa a fɛ ale ka hakɛ bɛ se ka ye ne fɛ so ne ka hakɛ ma taa a fɛ baara n'u cogo n b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa n ma ala ka yafa n ma musodenw muso min ne y'a furu a denmisɛnnama min furula ka di ma a denmisɛnnama tɛ cɛ dɔn ne tɛ san 30 ani kɔ furu a tɛ cɛ dɔn ne tɛ an b'a ala fɔ ala barika da la an bɛ dugawu kɛ a ye ala ka yafa n ma ala ka dara ne mɛn ni fɛn yera ni ala ka dafɛn dɔ cɛ ala k'o ta ye ni fɛn yera ni ala ye ala k'o yafa ye ne kɔni furu kɔnɔna ne ka foyi t'a fɛ a ka fɛn dɔ sɔrɔ ye ne kɔnɔ ne ka foyi t'a fɛ abulaye silamɛya ka di silamɛya yɛrɛ ɲuman de ka di ne bɛ foli kɛ an karamɔgɔ n'an fa Seydi Cherif Souman Madani Haidara la a n'a ka denbaya la Cheikh Matiya n'a dɔgɔninw ani Jamiyatu Ansarudine karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen a n'a tɔnden bɛɛ lajɛlen abulaye jɛnɛja in y'a kanu ka taa kɛ an faso la kun wɛrɛ kun tɛ a la sabu min na ale yɛrɛ a y'a fa den fɔlɔ de ye a ye ba den fɔlɔ ye donc a lamɔna tɛnɛmuso min fana bolo o ma den sɔrɔ anw bɛna taa bila olu kɔrɔ ka to k'u ɲɛnajɛ kaburu la ka dugawu k'a ye mais sigiɲɔgɔn ko k'a tɛ se ka taa ani silamɛ ansaru ko k'a tɛ se ka taa abulaye ne kɔni mɛnna ka suguya ye mais n ye ko ye nin suguya in na a ka bon hakili ma ansaru y'a doni ta k'a bɔ n kan jɛɲɔgɔnw y'a doni ta k'a bɔ n kan sigiɲɔgɔnw y'a doni ta k'a bɔ n kan ne jɛɲɔgɔn bɛ diɲɛ jamana o jamana la wallahi ne ye bɛɛ lajɛlen ka wele sɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ ye siriw bila ka na bani don ka na foli kɛ ka dugawu kɛ ka tila ka donbolo di o kɔfɛ a y'an baw bila ka na olu nana foli kɛ kunuko su na ka denw bila ka na wajulu kuncɛ an filɛ wajulu min kɛnɛ kan nin ne ma nin kɛnɛ sigi an sɔrɔ karamɔgɔ de ye nin kɛnɛ sigi k'olu de ka kungo don donc vraiment ne b'u fo k'u barikada abulaye suguya in kɔni wallahi ne tun bɛ kasi min na n seko tɛ quoi n seko tɛ kasi ye mais saya in fɛgɛyara n kan bi kosɛbɛ n ye jigisigi sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔ dɔw bɛ jɛnna muso ne tɛ jurumi dɔ dɔn a la kabara jurumi la k'a ye min kɛ a wolo n'a saya cɛ wallahi ne t'o dɔn donc wala ne jigi ka ɲi n b'a ɲini ala fɛ dɔrɔn ala yɛrɛ ka yafa anw yɛrɛ ma a kama aw minnu ye kameratigiw ye ka dugawu kɛ aw ka baarakɛyɔrɔ ye wari tɛ mun ani tele sherifu la ani tele sante ka dugawu kɛ aw bɛɛ lajɛlen ala k'aw bɛɛ taa ɲɛ ala k'aw bɛɛ jidi balimaw bɔra so kɔnɔ sugula mɔgɔw bɛ samalen mɔgɔ ci mais mɔgɔ min nana ne yɛrɛ t'a hakɛ dɔn n t'a hakɛ dɔn wallahi Abdoulaye Kunda min bɛ kuma sherifu la a bɛnna n'ale ka misidaliya sɔn ale tun y'a ye kɛnɛ kan a tila ka na so kɔnɔ ka na foli kɛ ka tila ka dɔ kɛ bila ka na ka ɲɛɲɛ kan nɔfɛ an karamɔgɔ min na n tɛ se k'a dafa quoi ansaru wudu karamɔgɔ yɛrɛ bɛɛ de yera kɛnɛ kan o de kabako ye olu ko de k'olu ka ko don ne kɔni ka n yɛrɛ senbɔ a la mais vraiment ne kɔni b'u fo k'u barikada a ka dugawu kɛ ne yɛrɛ ye ni ne bi dan sigi bi wajuli kɛnɛ na an ye min sɔrɔ ka bɔ an balimamuso ka fatuli wajuli kɛnɛ kan ni o ye Shata Jara ye Alhaji Maître Suleiman Jara furumuso ma deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ dugawu minnu donna nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na maa ba welelenw fɛ fo ka taa se an ka shirifulakaw ma ala k'a minɛ an balimamuso in ma ala k'a minɛ alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma kura ni kɔrɔlen ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye Alil Maqam Seydi Cherif Souman Madani Haidara sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah. Got